entreprise Jangine Samake construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la cɔyi entreprise Jangine Samake construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Tata ye mais kalo tile 21 san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen la bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanama an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waati se de a y'aw bisimila. Fundamne la bi an ka ministre be no ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye kunu mɛ kalo tile 20 san 2024 a ye Nations Unies maaw ka cidenw ni ka olu bisimila maa min kɔni tun bɛ olu ɲɛmasa o de ye monsieur Leonardo Santos Simaki ni maa ninnu kɔni u ni an ka ministre ka sigi ka kuma kɔni a fanba bolila fɛn min kan o de ye Mali ale ni Nations Unies ka sigi ka kuma falen ni ka olu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa tɛgɛdi ɲɔgɔnmaya olu bɛ se ka sinsin cogoya min na o ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Ministre be no ni ale ɲɛsinen bɛ kɛrɛya koɲɔ olu ma ni o ye colonel Asan Bajalo Touré fɛnɛ tɛnɛ mɛ kalo tile 20 san 2024 ale kɔni ye balofɛnw ka taga se minɛnw ma ni ka olu di maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ni ka u kunda masina n'a lamini o kɔnɔna kan ni fɛn ninnu kɔni bɛ tali kɛ fɛn min ye tobilifɛnw ye o 1400 o dira masina n'a lamini maa minnu bɛ n'u olu bɔra u sigiyɔrɔ olu la ka taga se u bɛ se k'u yɛrɛ lakana ni fɛn minnu ye o bɛ t'i jɔ fɛn 2,992 la ka se balo tɔni 250 ani dumunifɛnw olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ a la fɛn min fɛnɛ ye balofɛnw ye ni makɔrɔni dɔw bɛ olu la o kɔni fɛnɛ 432 olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ a la ni musaka yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni taara jɔ sefawali 500,000 ani 20,22 o de la ministre colonel Asan Bajalo Touré ale kɔni ye foli kɛ ni ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ni ka u kunda masina lamini o kɔnɔna kan foli taara ni ka ɲɛsuma ka tila tuguni ka foli belebeleba ta ni ka o di an ka jamana ɲɛmaa ma ni o ye colonel Asimi Goita ye. Kɛlɛkɛcɛw ka état major général la ale ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko mɛ kalo tile 27 san 2024 an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni sera ka u yɛrɛ bɔ karogɛrɛn dinɛ tigilamaw ka jandale o kɔnɔna la min u y'a da gire ni narasira o la ani dugu min man jasa o de bɛ wele ko Agɔrɔ kelen ka se ka bɔ karogɛrɛn dinɛ tigilamaw ka jan ninnu kɔnɔna la u sera ka tankari karogɛrɛn dinɛ tigilama caman o de la min ni u y'u ka bolimafɛn sen 2 wɔɔrɔ ka taa ni o ye ka taa se taliki kelen b'a la lansorokɛti kelen ale ni PKM kelen ka taga se PM o 5 ma fɛn min ye u ka maramafɛnw bɛ jɔsɔni fɛn minnu ye sa o kɔni fɛnɛ caman fɛnɛ tun bɛ a la nka an bɛ se ka fɔ sa an ka finitigilaka dɔw kɔni olu kɔni joginna karogɛrɛn dinɛ tigilamaw kɔni halisa olu kɔni ka se ka dankariw la o bɛ sen na wa o de ye an ka finitigilakaw olu ka laɲini
an ka fintigilakaw ka ɲɛma ni o ye état major général ye a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ma k'a sababuya kɛ u kɔni bɛ ka u ka baara ni ka ale kɛ a kɛcogo ɲuman na. Parti de solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance ni o ye SADI ni ale ɲɛma yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔkan ni wagati na a y'a ka nisɔndiya ni ka o yira ka sababuya kɛ fɛn min ye an ka sigida fɔlɔ kiiriso maaw ye olu kɔni ye a ka parti cili ni ka o bali sababuya kɛ damakasi sɛbɛn kɔni tun donna a ka parti juguya la ko a parti kɔni ale bɛ ka jamana kɔni ka laɲini k'a yobuyaba o de la sa parti kɔni ale cili kɔni o ma bɔ kunun mɛ kalo tile 20 san 2024 kiri jaabiw kɔni olu bɔra Dr Umar Marko a y'a yira k'a fɔ k'alisa ko ja ko mɔgɔ bɛ se ka i jigida an ka jamana kiri ale kan o kɔfɛ sa fɛn min fana ye Musa Mara ye ni ale ye an ka jamana ministre ɲɛma kɔrɔ ye ale kɔni fana ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka kiri tigilamɔgɔw ma k'a sababuya kɛ kiri kɔni tigɛra a tigɛko ɲuman o la parti SADI yɛrɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲina y'a san 28 de ye ni parti in kɔni ale bɛ yen nɔ u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko olu de kɔni kɛra sababu sa ni ka dansigi Musa Tarawele ale ka fanga la san 1990 o kuma janvier kalo tile 8 tɛmɛnen u kɔni y'a a ka kiriw kɔni ni ka olu bɔ a dɔgɔkɔrɔ kiri min yɛrɛ kɔni ni a kɔni jara parti SADI la. Etienne Fakaba Sisogo kunu mɛ kalo tile 20 san 2024 an ka faba kɔnɔna la yan nɔ ale kɔni ɲangira san 2 kaso min ni a bɛna san 1 kɛ datuguli o la a ka kan ka musaka min ni ka o sara jamana ye o ye sefawari miliyɔn 3 ye a kɔni kirila ka sababuya kɛ ko a ye kuma fɔ kuma min yɛrɛ kɔni ni o bɛ se ka dankari jamana ale la min yɛrɛ kɔni ni a bɔra a ka sɛbɛnfura o kɔnɔna la a bɛ kalo 6 bɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ ni kuma in kɔni ma bɛn an ka jamana marabagaw olu ma. san 2024 hijidenw kɔni bɛna taali ni ka o daminɛ sini arabadonya mɛ kalo tile 22 san 2024 medinkaw kɔni olu kɛmɛsara o kɛmɛsara u ye 90 ni ka o de di an ka jamana ale ma an ka jamana kɔni ye o maa bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka se ka o dafa hijidenw olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min kalan minnu kɔni o kɛra u kunna maison de âge o kɔnɔna la o kɛra kɛcogo ɲuman na. Tamani ka kunnafoniya olu kɔnɔna la camion belebele dɔ ni o bɛ wele camion remorque ale kɔni tun falen don kosɛbɛ jababɔrɔw olu la min ni a kɔni binna mɛ kalo tile 20 san 2024 direkaw olu fɛ yen nɔ camion yɛrɛ kɔni a yɛlɛnna pɔnɔ de kan kɔni ni a yɛrɛ kɔni yɛlɛncogo o man ɲa a kɛra sugu masurunya kɔni o la seere olu ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye camion yɛrɛ kɔni ye sa ale falen don kɔni binna a yɛrɛ ma nka maa kɔni ma bɔnɛ a nin na nka bololamina caman kɔni olu tiɲɛna. An ka fintigilakaw kɔni ye dan sigi maajugu dɔw olu ka cɛniwale o la min n'u kɔni bina an ka fintigilakaw ka jan o kɔnɔna la juma tɛmɛnen an ka fintigilakaw kɔni kelen ka u minɛ wagati min na sa u ye maramafɛn caman ni ka o de sɔrɔ u bolo ka taga se bolimafɛn sen filaw ma u ye olu bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka tɔ olu bila tɔnboloma olu ka bolo kan bɔ kɛra kalama k'a fɔ ko ni bandi ninnu yɛrɛ kɔni ko u tun bɛ réseau dɔ de kɔnɔ réseau min ni ale fanga ka bon kosɛbɛ n'u kɔni tun bɛ sira tigɛ mɔgɔw la ta kan ale ni Gawo sira yɛrɛ kɔni o la o kɛra sababu ye ne ka kojuguba de kɛ nin sira kofɔlen ale la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ balodonna fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye bolimafɛn minnu kɔni bɛ bɔ sanubɔ yɔrɔ olu la ni ka u kunda u ta yɔrɔw kan ni maa ninnu de kɔni bɛ bingani wale ta ka olu sɛgɛrɛ ka tila ka u bololaminɛw ni ka olu bɛɛ lajɛlen minɛw la. Sayɛlɛma sarakabɔ min ni ale bɛ kɛ kulu ale sanfɛla la kita kuru yɔrɔ o la fɛn min ye a kɛra mɛ kalo tile 19 san 2024 a kɛra kita urbaine sigida o la ɲinata kɔni labɛnna maa minnu fɛ o de ye kita donsow ye laɲini ye fɛn min ye sa o de ye ka se ka kita kulu ni ka se ka ale don bala a yɔrɔ yɛrɛ kɔni o la san 2024 ta o kɔnɔna la sa a sarakabɔ kɔni ale kɛra jamana ka bɛn ani basigi o sira fɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra u ka dugu maabaw olu ɲɛna.
Fuseni Sembarani bale wele ko minake ale de kɔni kɛra finti gansan ma olu ka ɲɛmaa ye banaba kɔnɔna o la a bɛna san 3 ni ka o de kɛ fanga la a sigira sa kabi sibiri mɛ kalo tile 18 san 2024 u ka fara ɲɔgɔn kan sigili ale senfɛ a bɛna maa 36 olu kɔni bɛ a ka biro o kɔnɔna la muso 11 o de bɛ a la ni ɲɛmaa kura in yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko bɛn ni kelenya a bɛna o kɔni ni ka o sabati ladɔniya k'a fɔ ko finti gansan kɔni ɲɛmaa tɛ banaba kaw olu fɛ yen nɔ a bɛ ɲini ka na san 30 bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. ko kan kibaru la Vladimir Putin na ale kɔni ye nɛgɛjuru ni ka o ci Mohamed Moker ma Mohamed Moker min yɛrɛ kɔni ni ale ye Iran jamana ɲɛmaa ni o ye Ibrahim Raisi ye k'ale nɔ labila an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Vladimir Putin kɔni ye weleli kɛ ka se ka tasi bila kɛ ani duwawu don ni ka o kɛ banbagatɔ ale ma k'a sababuya kɛ ale ni nin cɛba in yɛrɛ kɔni u ka baaraw kɔni bi taga ni ɲɔgɔn ye kabi wagati jan o bɔ a ye duwawu don kɛ ni ka ɲɛsin u ma. Meta ganakaw fe no u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Nana Akufo Addo ye ale fɛnɛ n'a ka maaw kɔni sirabakan kasara ni ka o sɔrɔ mɛ kalo tile 19 san 2024 u ka sira belebele min a bɛ wele ko Akara Kumasi a kɛra o sira kan a ka présence sa olu ye kunnafoniya ni ka o cari u y'a yira k'a fɔ ko maa kelen kɔni bɔnɛna ani na ni o ye Kewesi Ata ye Kewesi Ata ale kɔni tun ye bolimafɛn bolila o dɔ ye maa caman bɛ yen nɔ olu kɔni fɛnɛ jogina maa minnu jogina u y'olu ta ni ka taga n'u ye dɔgɔtɔrɔso o la yan'u k'u taga taa n'u ye dɔgɔtɔrɔsoba o kɔnɔna la u ka gouvernement kɔni ye kuma in kɔni ni ka ale tiɲɛtigiya jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni u y'ale ta pankuru na ni ka taga ni ale ye. Mali kunnafoni jabaranin lajabaw ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la ni Ala m'an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.